Yanfɛnjugu ani yanfɛn ɲuman, jinɛ ni kɔmɔ, aw bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ. Yan kojugu ani yan koɲuman, aw bɛɛ k'an makoto. Aw bɛɛ b'a fa nɔ la, fa bɛɛ b'a ta fa nɔ la. An bɛ barika da benba sukɔrɔw, benba fure jansataw ye, k'a fɔ u ye an kini na k'u ni ko, k'a f'u ye an numan na k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. U ka diɲɛ ni nin masala kunkurunin ye. Ni an donna min gasi la, o ka yafa an ma. An tɛ k'a dabɔ a kama ka mɔgɔ kɛlɛ, an tɛ k'a dabɔ a kama ka mɔgɔ lebu. Nin masala kunkurunin kun ye min ye, ka bɔ ne Kɔrɛjo Musa Dunbiya da. Ne tɔgɔ ye Kɔrɛjo Musa Dunbiya. Tɔn min bɛ Mali kɔnɔ ko Maaya Bulon, o tɔn o bulontigi de ye ne ye. N'i y'a mɛn Maaya Bulon, Maaya Bulon sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka mandenkaw lakunu, ka farafinw lakunu farafinna bɛɛ kɔnɔ, ka farafinw lakunu diɲɛ kɔnɔ u yɛrɛ ko la, k'u lakunu k'u ɲɛsin u yɛrɛ ma, an ka bɔ walimɔgɔya la ten. O ye Maaya Bulon sigikun ye. Tɔn in n'a ka di aw ye, a bɛ se ka wele ko mɔgɔya bulon. Ayiwa, n'i ko ko bulon manden kɔnɔ, ni ko ko manden, manden min bɛ yen sisan, min bɛ daminɛ Sebeni kɔrɔ ka taa bila Kurusa, o ko tɛ dɛ. Mandenba de ko don. O mandenba, Mali b'o kɔnɔ, Senegali b'o kɔnɔ, Laginɛ b'a kɔnɔ, Côte d'Ivoire b'a kɔnɔ, Burkina b'a kɔnɔ, fo Niger. O mandenba de ko don. O tuma, o mɔgɔ fɛn fɛn bɛ o yɔrɔw la, olu de tɔgɔ ye ne bolo mandenkaw. Ayiwa, n'a ka d'aw ye, a bɛ se ka tɔn in wele ko mɔgɔya bulon. N'i ko ko mɔgɔya, manden, maaya, o dɔnnen don. Maaya ye a segu welelikan ye, n'o tɛ mandenkaw b'a fɔ ko mɔgɔya, mɔgɔya bulon. Bulon o fɔkun tɛ mandenka ye, bɛɛ bɛ bulon dɔn. Bulon ye anw ka ko dilanyɔrɔ de ye, maaya dilanyɔrɔ ye bulon ye. Anw ka ko bɛɛ bɛ dilan bulon kɔnɔ. Tɔn in tɔgɔ ye Maaya Bulon, a ma da gansan. Anw b'a fɛ k'an ka mɔgɔya dilan k'a segin a cogo kɔrɔ la, an ka maaya tun ka ɲi tuma min na. N badenw, aw ka dɔn anw ka jamana tɛ jamanadennin ye dɛ. Dunuya daminɛna anw fɛ yan, manden kɔnɔ yan, dunuya daminɛna yan. Tubabukalannaw ko ko a daminɛna Egypte ou bien fan wɛrɛw fɛ, mais ne b'a dɔn dunuya daminɛna anw fɛ yan. N'an ye anw ka dɔfɔ ta san 50,000, a bɛ se ka yɛlɛ fɔ san 100,000. Kɔmɔko tun bɛ anw fɛ yan, doko tun bɛ anw fɛ yan. Olu ye kokɔrɔbaw de ye, mun ye anw yɛrɛ ka ko dilannenw ye. Nka waatiw nana, kɛlɛ goyara an na. Dɔw de bɔra kɛnɛ ma ka na kɛlɛ bi an kan. An ka mɔgɔw ye wulikajɔ caman kɛ, ka foroba tontaw kɛ walasa ka kɛlɛ nin kunbɛn. Nka janfaw donna kow la, kɛlɛ goyara an na, jugu sera an na. O de kosɔn ni jugu selen an na, u nana ni juguw ka diinɛ ye ka n'a don anw ka so kɔnɔ. Bamananw b'o fɔ ko n'i ye subaga donnen ye mɔgɔ ka so kɔnɔ, ayiwa, subaga tɛ don mɔgɔ si ka so kɔnɔ habada ni a teri tɛ yen. Ayiwa, an ka so kɔnɔ, a so kɔnɔ teriw, o de b'a to subaga bɛ don so kɔnɔ. Bamananw b'o fɔ fana ko ni koko cira, basa bɛ don a kɔnɔ. O basa o ye mun ye? Arabuw ye u ka diinɛw dilan u fɛ yen. A bɛ san 1400 bɔ sisan. U ka diinɛ dilanbaga, o fatuli kɔfɛ, a ma san 100 bɔ, u ye diinɛ in ta ka a don fanga minɛn kɔnɔ ka na anw sɛgɛrɛ ni a ye. U nana anw fɛ yan, anw ka masakɛ fɔlɔ min tun bɛ yen, olu y'i ban. U ye kɛlɛ kɛ ka foroba tonta kɛ ka se u la, u ma se ka don. U nana tuguni siɲɛ filanan na ka kɛlɛ kɛ, u ma se an na, u seginna. U nana siɲɛ sabanan na ka kɛlɛ kɛ, u ma se, u seginna. U y'a dɔn sa ko ni mɔgɔ ninnu tɛ seli la sa, nka fanga bɛ u la. A waati y'a sɔrɔ anw ka jamana bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛfɛ. O y'a sɔrɔ an fanga ka bon ni bɛɛ ye. Arabu u ye mun kɛ? U nana don jago sira fɛ. U nana jago sigi. U kɛlen ka jago sigi, o jago kunda a fɔra o ma ko moribondaw, tubabukan na u b'a fɔ ma ko couvent almarabitun ou bien almurabitun, dɔw k'a ma ko almoravide. U sigira yɔrɔ dɔ la yen, Moritani ni Laginɛ, Senegali cɛla o yɔrɔ la yen. N'i y'a mɛn bamanankan na ko mori mori moriya, a bɔra olu de la. Donc u nana don k'an ka mɔgɔw hakili tiɲɛ, ka don an ka mɔgɔw n'u hakili cɛ, k'u hakili tiɲɛ fɔ ayiwa fanga ladilibaga fɛn fɛn tun bɛ yen, u sera k'olu san, ayiwa k'u bɔ u hakili la, u hakilila kɔnɔna na. O de kosɔn u nin mɔgɔw cayalen, u nana bi an kan tuguni kɛlɛ la ka se an na. O kɛra san 1076, tubabukan na 1076. U sera an na. Kabini o se dira u ma, an yɛrɛ ka sokɔnɔ janfa kosɔn, o tuma silamɛya nana cogo an fɛ yan ka n'a kɛ diinɛ ye min donna fɔlɔ mansabondaw kɔnɔ. Masakɛw fɔlɔ de ye a kɛ. O y'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛ ma sɔn a la. A mɛnna ten, a mɛnna ten fɔ u nana an ka masakɛ dɔ dɛmɛ o ka fanga sɔrɔ. O kɛlen ka fanga sɔrɔ, o masakɛ tɔgɔ ye ko Sunjata Keyita. O kɛlen ka fanga sɔrɔ, u y'o kɔkɔrɔma don. O kɛlen ka fanga sɔrɔ, o fana nana ne yɛrɛ hakilina na filina ko dɔw kɛ min ye an ka jamana yɛrɛ bayɛlɛma kojugu. Bawo ale nalen, an ka mɔgɔ fɔlɔ minnu sɔnna ka don silamɛya in na, a ye olu ta ka jɔyɔrɔ di olu ma masayaso kɔnɔ, ni a b'a fɔ a ma ko moriw. U y'olu wele ko manden moriw. O tun ye bonda 5 de ye. Bon, n tɛna segin a bɛɛ ma, hali ni u lajɛ dɔnkili la, u tɔgɔ bɛ fɔ ko Ture ye manden mori, Jane ye manden mori, Berete ye manden mori, Sila manden mori, etc. Donc o manden moriw, u ye jɔyɔrɔ di olu ma ka moriya yɛrɛ kɛ jamana kolasigida dɔ ye. Filanan, u ye an ka dɔgɔkun tun bɛ wele cogoya min na bamanankan na, an yɛrɛ ka kan na, mandenka kan na, u y'o yɛlɛma k'a kɛ arabu tɔgɔw ye. Anw bɛ fɛn o fɛn fɔ an ka kan na, ntɛnɛn, tarata, araba, alamisa, nin bɛɛ ye arabukan ye. N'o tɛ an ka kan na, lɔgɔkun tun bɛ daminɛ, an b'a fɔ don min ma ko alamisa, bamananw b'a fɔ o ma ko bi don. An tun b'a fɔ ko bi don, sini don, kɛnɛkɛnɛ don, kari don, kɔlon, kɔbadon, kunun don. O tun y'an ka kunɲɔgɔn wuli cogo ye. U nana a yɛlɛma ka arabu tɔgɔw don a la. Donc sisan anw yɛrɛ t'a dɔn bilen an bɛ ka min fɔ. N'a bɔra karidon na, dɔgɔkun don kelen kelen fɛn fɛn bɛ wele anw fɛ, a bɛɛ ye arabukan ye. O m'u bɔ, arabuw nana ni jɔnya de ye anw fɛ yan. N'o tɛ yanni arabuya ka don, yanni silamɛya ka don, jɔnya tun tɛ anw fɛ yen. U nana ni jɔnya ye. An ka masakɛ dɔw ye minnu donna silamɛya la, u ye jɔnya hakilina in ta ka kɛ u yɛrɛ ta ye. O nana ni fugariya ye, k'a kɛ e bɛ se k'i sigi, e tɛ baara la, jɔn de bɛ baara kɛ i ye. Sunjata kɛlen ka fanga ta, a m'a fɔ ko ka jɔnya in wuli ka bɔ yen pewu dɛ. Sumaworo Kante de tun bɛ ka jɔnya in kɛlɛ k'a ka ban pewu. Sumaworo Kante ko ko jɔnya ye mɔgɔ fila tiɲɛ ye. Jɔn bɛ tiɲɛ bawo ale tɛ se ka baara k'a yɛrɛ ye fo maa k'a fɔ a ye. Wa maa yɛrɛ fana bɛ tiɲɛ bawo ale tɛ se ka baara k'a yɛrɛ ye ko fɔ jɔn k'a kɛ. O tuma Sumaworo Kante ko ko jɔnya ye maa fila tiɲɛ de ye. O tuma a y'a to an ka ji nin bɔ Sumaworo Kante ye. Sumaworo Kante ɲɔgɔn masa man sigi an ka jamana kɔnɔ. A tun bɛ faso fɛ, a tun b'a yɛrɛ fɛ, a tun bɛ yɛrɛtigiya fɛ. O de kosɔn minnu kɛra arabu teri ye, minnu kɛra silamɛya teri ye, u farala ɲɔgɔn kan k'a kɛlɛ k'a la bi. N da tɛna don détail bɛɛ la, ni min b'a fɛ k'o fɛngɛ, n'o vidéo bɛ janya kojugu. N b'a fɛ ka na ni min ye, o ye o nana ni diinɛ min ye. Aw ka dɔn diinɛ in kɛra kɔlɔlɔba de ye anw ka jamana kɔnɔ. Ni mɔgɔ min wulila bi Mali kɔnɔ, o b'a disi gosi ko n'i ye maliyɛnw sigi 100 o 100, ko 95 ye silamɛ ye. O tɛ anw wasonanko ye o. Anw ka jamana tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛfɛ. N'i ye an bilen ye bi k'an kɛ bɛɛ la kɔtobaya ye, ne bolo fɛn wɛrɛ ma kɛ koyi. An ye an bɛnbaw ka sira bila, k'an mɔkɛw ka siraw bila, k'an fa n'an baw ka sira bila, ka tugun wali sira kɔ, n'o ye arabuya ye. O de ye an na bi k'an kɛ diɲɛ la kɔtoba ye, k'an kɛ karatɔ jamana ye, k'an kɛ dekun jamana ye, k'an kɛ kɔnɔgan jamana ye. Foyi wɛrɛ m'o kɛ bɛnbaw ka dangalikan ka ɲɛsin minnu ye u kɔ bila. An y'u kɔ bila mun na? U nana ni fɛn dɔ ye ko diinɛ, n'o ye fɛn nanbaralen de ye. Bawo o diinɛ in, u b'a kɛ olu fɛ cogoya min na, ani anw b'a kɛ, anw tun bɛ diɲɛ ye cogoya min na, ani anw yɛrɛ b'a kɛ an fɛ cogoya min na sisan, a tɛ kelen tɛ. N'i taara arabu jamana kan, olu bɛ silamɛya kɛ cogoya min na, a n'a bɛ ka kɛ cogoya min na manden jamanaw kɔnɔ, fɛn kelenw tɛ, u cɛ ka jan. O tuma an k'a dɔn fɛn min ye diinɛ ye. A diinɛ in yɛrɛ, a fɔcogo tɛ anw ka kan na, bawo an ka fɛn tɛ. Bon, fɛn min tɛ i ka miiri kɔnɔ, tɔgɔ t'a la i bolo koyi. O de kosɔn u nana n'a ye cogoya min na ko diinɛ, anw fana y'a fɔ ten ko diinɛ, n'o tɛ tɔgɔ t'a la anw bolo. Ani fɛn min bɛ, a daɲɔgɔnma min bɛ anw fɛ yen, o tɔgɔ ye ko naamu. Naamu de tun bɛ anw fɛ yan fɔlɔ, min ni diinɛ tɛ kelen ye. O naamu, ayiwa, n bɛna don o la ka o ɲɛfɔ aw ye dɔɔni vidéo wɛrɛ la, pour que vidéo kana janya kosɛbɛ. An bɛ don vidéo wɛrɛ la ko olu ɲɛfɔ aw ye. Nka aw k'a dɔn, anw ka tɔɲɔ tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ anw kan bi manden jamana kɔnɔ, farafinna kɔnɔ, nin wali diinɛ ninnu de don. O de nana ni a ye. An tɛ siran k'o fɔ aw ye. Aw k'a dɔn diinɛ nana ni tiɲɛni min ye anw kɔnɔ, anw bolo, o de ye nin ye. Donc vidéo tɔ la, n bɛ a tɔ ɲɛfɔ aw ɲɛna. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Komi vidéo kana janya kojugu, n b'a tigɛ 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 k'a kɛ kunkurun kunkuruninw ye.